bolo ba musani kulongete ibi domini yere dinda anya sisi mana facility yedo anyano wa mimi tie ka foroka abiteli yakande mele awo ale ba mele aba fese ka odona nunga kila wali bida ikagira ala face à face afoye iba firama abitla kasa na yeli ndi wano mi boy bitla ka dili abifu
million kileni pakemela akora musoye wakebe muandaka million filani babu mukote jadi tanya defuna tayate nyama kama sisa de bibulu na bashwa bena bijeli sana mamarende mamali wele wasabo foli chunka sumaya limbeye sise kanya makala de wallahi kuma nige bi bela kadi beye ka kuma na mano rama chef safi ne ko ki ka dobilida ni ye nyamakala nyomone yo ba so ni mafa awo ni beye itai no mama mo fana na mena de ma itifa filamuso min ti fili n'a y'i ja min kuru minɛ n'a b'i ja kana min kuru minɛ n'a y'i ja i sigi n'a y'i ja wuli k'i jɔ n'a y'i ja hali kana na kɔɲɔyɔrɔ yɛrɛ la nka filamuso in ne tɛ fili. Safi ne ko n k'i ka jariya fɔ nin ye walayi Sise Amadu bɛ jariya kan yɛrɛ de ye. Bamadagale de ne Sayiba n bɛna mun de fɔ i ye min b'o to kɔnɔ. Amadu de hɔrɔnmuso ye miliyari sɔrɔ la nin yɔrɔ bɛ olu la nin yɔrɔ tɛ filamuso min na i ni so. An kana ɲamakalaya kuma fɔ ko parce que ko kuma ka di an ye Sise Amadu e k'i kinimolo ni numamolo lajɛ bilen i badenw Tinubu de bɛ se k'o fɔ. Adamaden tɛnɛ ko a taara ne de jeli Safi ma n'o ye Adamaden Jallow ko k'i fo k'i ye ale kɛ i ye fɛn bɛɛ ye Sise Amadu kungo kɛlɛkuntigi mɔden ko ten n'o ye Adamaden Jallow ko a b'i fo a b'i badenw fo k'i sigi fo Sise e foli n'i badenw foli ye diyagoya ye parce que n'i ko k'i bɛ Sise Amadu fɛ n'i ko k'i t'a badenw fɛ a t'i fɛ.